La cité Tunkalafia pour la diaspora malienne à Banankoroni. Vous résidez à l'étranger, vous souhaitez faire partir du projet de la nouvelle cité moderne de Tunkalafia à Banankoroni. Envoyez rapidement votre demande de réservation par WhatsApp au 00336 41 94 03 80 ou au 00336 77 83 04 14. La cité moderne Tunkalafia sera composée d'une vingtaine de maisons individuelles sur des parcelles de 300 mètres carrés, des appartements, des espaces verts, des aires de jeu pour enfants, salles de sport, etc. Le tout sur 1 hectare de terrain clôturé. Après l'acquisition des parcelles, vous avez le choix entre la construction avec Tunkalafia d'une villa 3 chambres plein pied à partir de 26 millions de francs CFA ou d'un duplex 4 chambres à partir de 35 millions de francs CFA. Vous pourrez aussi faire le choix d'acquérir un appartement en copropriété dans un des immeubles de la cité à partir de 17 millions de francs CFA. La parcelle de 300 mètres carrés est au prix de 4 500 000 francs CFA, payable en une seule fois ou sur 12 mois ou 18 mois. Le plan de financement de la construction se fera par la suite, soit en individuel, soit dans un groupe de tontines de construction Tunkalafia. Le projet de cité Tunkalafia à Banankoroni, un havre de paix et de tranquillité pour un séjour ou un retour au pays serein et en toute confiance. Avec Tunkalafia, pour chaque Malien de l'extérieur, une maison à l'intérieur. Bien joué kalo kile tan ani kononton ye samba flani muka ani saba foli belebeleba ambota ningala se awma ni wati na mbaro ni wati na ma chaman sigilembe ka makona ka foko uluka dugu foli obenake amada okulo ka foko bi kwani amina mali doron ka foli o ke ka sawo ke mali on ya yira na ka foko ko kana moko doron tika anlaje ko mali yon fana be ka anlaje ni wati na do ya wule ka bo fo dogofri alebe segu o marala ko ka ale ka foli ni ka o ke o te mawerede o ye Musa sama ke amba fo dogofri mamunu be kan laje kay siga so mopti kulukoro segu ona nyogona wero ambe aw bela jelen fo aka wakati o tugala kuna funi ale wati sereni ayo bismillah. Fondam na labi anga chamache fanga jamana nyama no ye colonel Assimi Goita ale kona makono nendo kai kauka dugu o corona la femi jouer kalo klem kwa ani saba na taina samba flani muka ani saba colonel Assimi Goita akoni menata femi na sa ode kataka terensra ni abara kondamne na o ka abna to o ko nu folo ni ka odo o ka fesa kaini bamako sira fene o chene bado o sira fena o bina glan abina isi o ko fena na o ka fena tugunisa abina kaindi ka o feno o ka lycée public abena obriki de folo nika o fene da. Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal lani OMVSI o koni sigili tako tan konotona o kera kunu jouer kalo klitan ani shegi samba flani muka ani saba jamana nyama o koni nyogonye video conférence o la anga chamacha fanga jamana nyama ale koni tumbe ako o konala feminye lagne ka o ka chamacha fanga jamana nyama ale koni ye ni wakati na akabara unika o nyongiri OMVS o konala. Laptan tumbe anga faba konna la no ni oye Gabriel Touré ale syndicat koni oye kuna fundilaw nika uluwele jouer kalo kletan ani wolon vlatemeni samba flani muka ani saba kuna fundilaw wele kun kera femi o de kada bela jelen kulo kan ka foko ni wakati na ko degu mimbe Gabriel Touré barakelaw uluka kerekena dokotoro oya ira ka foko barakemina kele ote ulubulo wala sa ka sika banabagato nika uluni misi wata chugamina kalno ya soro banabagato ka operation kan ka ke akanga julu sika munke yani operation che ko omina foite Gabriel Touré o corona la.
warbon syndicat ulu fana keleno ka bagabagali nin ka o boloda ka ira ka fɔ ko bina lɛrɛ 72 barabla ka o kɛ n'u ka laɲinu ulu ma sabati u kila ka lakura ko kura lɛrɛ 96 u bena o barabla ka o fana kɛ min ni a kan ka daminɛ juillet kalo tile 26 san 2023 nata ina. Kɛlɛkɛ marifa o minɛni ka yala yala n'a ye dugu o kɔnɔna la o kɔni o balla Gawo ale ni Menaka dugu o kɔnɔna la ni sariya kura in kɔni o taara tɛmɛnen na u ka yɔrɔ kɔmanda ale fɛ min n'a y'a yira ka fɔ ko maa si yamalen tɛ bilen ka yala ni marifa ye marifa min ni a dabɔlen bɛ kɛlɛkɛ marifa o kama maa si tɛ yala n'a ye dugu o kɔnɔna la nin kɔni nisɔndiya bonyana dugulamɔgɔw ma kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka lakana ka o sabati u ka dugu o kɔnɔna la. Sofara na a lamini dugu ni o ye dedugu dugu ye ka taga se Jɛnko wɔrɔ dugu o ma tɛmɛni Mamadu fɛntigila ko dɔ Mali dɔw kɔntara ni dugulama nunu kama ka yirula ka fɔ ko u ka sigiyɔrɔ ni ka o bila ko bɛ dɔgɔkun kelen de di u ma yani u ka taga sen ka na u sɔrɔ nɔ dugulamaw yɛrɛ kɔni siran kojugu u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen ta ni ka dugu ka ale bila o kɔfɛ tuguni an ka finitigilakaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye sa olu kɔni cunga ani balaka wuli ni ka o kɛ karɔgɔlɛn diinɛ tigilamaw ulu ka an ka jamana kuran fanfan fɛla la an sɔngo ni ale bɛ Gawo o mara la u taara sɔrɔ sa nin karɔgɔlɛn diinɛ tigilamaw kɔni u bɛ ka ningɛlɛya wale ka o ta ka dɔgɔjɔlaw ulu sɛgɛrɛ u ye maa 50 bɔɲɔgɔnko ka tɛgɛ da ulu ka ni ka taa n'u ye. Ni waati na a gane be kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira fantan naani bɛɛ lajɛlen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa TikTok Mane Princess ni ale ye videomani ye réseaux sociaux o sanfɛ a yirala ka fɔ ko ale kɔni ye dafarinya kuma ni ka o fɔ Segu ni a lamini ma dafarinya kuma min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ k'a ye Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen masa ni ka o de ɲini o kɔni digira Segu dugulamaw olu la u ka dugu maabaw olu kɔni bɔra ni k'a yira Mane Princess la ka fɔ ko ale kɔni ka bɔ a ye kuma min fɔ a ka a lasigi walima a ka yafadeli ni ka o kɛ ko n'tɛ ku kɔni bɛ dɔgɔkun kelen ni ka o de di a ma a ka kuma o kɔfɛ k'olu kɔni tɛ a fani u tɛ a ba ko nka min kɔni mana bɔ a kɔfɛ ko u bɛ jɛ ka o lakali ɲɔgɔn fɛ. Sirabakan kasara ale kɔni bɛ ka yakubaya anw ka jamana o kɔnɔna la ka taga a fɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 17 san 2023 bolimafɛn 2 olu kɔni karila ɲɔgɔn na min n'a kɛra sababu ye ka maa 12 ni ka olu joge maa kelen kɔni o bɔnɛna ani na ni wagati na an ka jamana marabagaw olu kɔni bɛ ka a lajɛ ni ka sariya kuraw ta walasa sirabakan kasara ale bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Dɔgɔkun tɛmɛnen na Jikɔrɔni Parakaw ulu fɛ yen nɔ Jikɔrɔni Para ale bɛ an ka sigida o naaninan na a maaw kɔni dusuma kasalen kun don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka npogotiginin fitinin dɔ n'ale si bɛ tɛ jɔ san 12 o bɔɲɔngo la ale kɔni bɔnɛna ani na ka sababuya kɛ énergie o ka courant poto ye a kɔni tun bɛ fini nɔgɔko de la a tora fini nɔgɔko de la ni a ka taara ka fini da san fiɲɛ de kɔni wulila ni o kɔni kɛra sababu ye ka fini ta ka t'o bila énergie ka courant poto la a ye kala de ta k'a bɛ taa ka taa ka fini bɔ courant poto la ni o kɔni kɛra sababu ye kuran kɔni ye bogotiginin minɛ ni ka a to a la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka balofɛn kelen o tɛna bɔ u ka jamana o kɔnɔna la walasa u ka balofɛnw sɔngɔ kɔni o bɛ se ka jigin cogoya min na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna kalo 6 ni ka o de kɛ na u ka balofɛn kelen o tɛna bɔ u bɛ tali kɛ jaba farini o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw kan u kɔni ye ni sariya ta juillet kalo tile 17 tɛmɛnen na san 2023. Mali
kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garze kera ni kunnafoni de bi ni ka da aw kulo ka aw mamun be no sa ko terenti aw bulo ko be fe ka terenti ni ka o sa ka jo ka soro aw ma toro yurku mayala tunga lafiya de be se ka o ka we ni wakati na terrain be tunga lafiya ma ulu bulo banangoro ni ka o fe no terrain kelen la bela de titre foncier que on surveille a songa sefa wari million nani ani wakeme ibi se ka dogo no sara kalo ero war keme duruni bi olon vla ni saba o be kalo tan ani flama walma ero war keme saba ni bishegen ani fla o be kalo tan ani shigima ni kla terrain sara la terrain papier ale be kitay ka yoro la ka fo onye be jamunu temeto la kuna foni ale kerefe o so nunu so feri tawte tunga lafiya te so jole bani feri tunga lafiya be terrain feri ani terrain bibolo tunga lafiya be ajo onye be so munna anga publicité ulula o so nu tunga range do ka terrain do o ye warde tunga lafiya ya ajo ni ka di uma aw ma munu fana be no sa ka be fa ka o siro tunga lafiya ka samba flani muga anani tona ni o yuka sojo pariye o to sebe ulu dalela ni villa de kadiye walma ni étage de kadiye o to sebe o kan do kalo villa la sa ibe ero wara keme golon villa ani bishegi neka obo villa simple ibe ero war keme duru ani bishigi ninka odibo ni be feka ito sebe an wulanga ninga juru sara 72 18 42 47 na yo wulele ke na ama soro abe bataki nika obla anga whatsapp o konnala aw kambe dona na tawla kuna fun kura ulu keneka